ala ta fɔlen kɔfɛ n bɛ foli kɛ ka barikada kɛ maa maa sera nin kɛnɛ in maa maa ka hakilila bi yan nka ni ka da yan a ma yan sɔrɔ maa maa y'a bolo don nin baara in na maa maa ye dugawu kɛ nin ko in foli kɛrɛnkɛrɛnnen o fɔlɔ o bɛ da au Conseil islamique du Mali président Assey Ousmane Madani Aidara. Au Conseil de Mali diinɛ kulu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ ye ni o ɲɛmaaba wulila ka se anw ma nin ko in na n b'a fɔ a y'a fɔ cogo min na fana a kɛra ten de n sera ma ni hakilila ye a ko ma ala ka ko maa si t'o dɔn anw bɔra nin kuma in na wulada in na e sera ne ma fitirida in na o kuma nin ko ɲɛ anw ta ye ka tɛmɛ e kan n ko gɔnga o yɛrɛ de don alhamdulilayi sɛri n b'i fɔ k'i barikada diinɛ ɲɛmɔgɔ caman bɛ n sera kulu bɛɛ ma kulubaw fitinɛ yɛlɛ minnu fana bɛ yen diinɛ ko la n ye a kuma kelen de sɔrɔ a yɔrɔ kelen kelen bɛɛ la o diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan alimami minnu bɛ yan sɛkɔ minnu bɛ yan mugadamu minnu bɛ yan n b'u fo nka n'i ko silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan n'i panna an ka laadatigiw kunna baara ma dafa n sera o fana ma k'a ɲɛf'u bɛɛ ye nin ye bɛɛjɛ baara de ye an b'o kɛnɛ kan ka bɛɛ fo ka barikada kɛ o kɔnɔ sera an baw ma n'o ye i na fɛn min ye u bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛ u ka président dangan o ntanyana u bɛ o siko la u bɛ o ko la nka o sera an b'u fo ka o barikada taaba ala k'a da o suma k'a fara jɔnw kunna nin kan n badenw san 1992 san 1994 ani san 2001 an b'a fɔ min ma société civile an ye u fara ɲɔgɔn kan ka jamana kumaw fɔ maa dɔw bɛ yan a kɛra olu ɲɛna olu tɛ se ka sariya nka min bɛ yen bi o ni o tɛ kelen ye min bɛ yen bi o ye ka alisilamɛw fara ɲɔgɔn kan an ka sankura la an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ an ka kɔlɛw ye ka dugawu kɛ jamana ye ko mana kɛ cogo o cogo maa kelen bɛ se ka kuma fɔlɔ fɔ nka o b'a sɔrɔ a hakilila bɛ maa ba kelen na sanko nin ko in na an y'a ye an y'a mɛn siɲɛ caman maaw b'a fɔ la mun na ni anw ka sankura nana a bɛ tɛmɛ ten bɛɛ t'a kalama min b'a kalama min t'a kalama o ka ca yɛrɛ min bɛ a kalama ye o la nin hakilila in nana bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ nin ye ko ɲuman ye nin ye hakilila ɲuman ye an ka jɛ k'a kɛ ne ka laɲini ye min ye ne ka dugawu ye min ye nin kɔfɛ ko ka saki a tigiw ma Cherif aw de ta don n'a bɛ kɛ kokura gouvernement ani au conseil a ka kɛ olu ka ko ye o bɛ kɛ mun daga da bɔra a la a bɛ fara tɔw kan silamɛ tɔw kan ka na an ka silamɛ ɲɛmaaw lamɛn o de la a bɛ se ka dɔn k'a fɔ ko ko in a kɛra ko ɲuman ye a kɛra ko ɲɛnɛ ye ala ka o yira an na fara ɲɔgɔn kan gansan tɛ o sanyɛlɛma in ani a kɔrɔ de don maaw bi yan minnu bɛ se ka ne kala o la
siɲɛ 1000 san 1000 ɲinan kɔfɛ nka anw ka sanfo an ka tile fɔlɔ san na o siri bɛ Hijira de la wa n'an b'a fɔ tubabukan na ko Hijira o fɛn caman bi a kɔnɔ min dɔɔni n'o bi an nafa bi ne ti mɛn o kuma kunna n bi misali 2 ni 3 fɔ a dɔnbaa min bɛ ka tɛmɛ ne kan ni Ala sɔnna olu n'a walawala yan wali yɔrɔ wɛrɛ an ka Rasul sallallahu alaihi wasallam a ka Hijira in kɔnɔ n bi fɛn 2 ni 3 a selen Madina a ko maa maa bi yan bi n ye arabu ye n tɛ arabu ye n ye dunan ye n tɛ dunan ye n ye jɔn ye hɔrɔn ye bɛɛ ye kelen bi bɛɛ ye balima ye frère en islam o ko in an mago b'o la bi an ka jamana kɔnɔ munanda bɛ se o ma a nana ni constitution ye constitution in kɔnɔ o bi boli Médine min kɔnɔ a y'o frontière kɛ fɔlɔ o Médine kɔnɔ ka fɛn dɔ fɔ an ka jɛ ka yan yɔrɔ yiriwa an ka jɛ ka a kuba bɔ ni bi kɛra an kan o ko o n'a a kɔrɔ don ani a kɔniba n'a taama ɲɔgɔn n'o ye Abubakar ye u taatɔ désert kɔnɔ o ye Abdullah bin Urayqi de ta silamɛ kun tɛ k'a bila a bɛ yɔrɔ dɔn a bɛ se ka u se yɔrɔ la o ye fɛn dɔ ye a bɔtɔ min bɛ ka fɛn fɛn kalifara ma min kɛra la o kɔfɛ a y'a bɛɛ lasegin n ye nin fɛn 4 fɔ minnu na bari a bɛ boli ko 4 kan jamana ye mago bɛ o la bi o ye mun ni mun ye an ka ɲɔgɔn ta kun an ka ɲɔgɔn musalaha an ka kɛ citoyen an ka jamana fɛ an ka jamana kanu an ka jamana baara an ka jamana lakana a fɔra sisan an ka tile an jogo ka ɲɛ nin fɛn damadɔ Mali mago bɛ na bi Mali bɛ nin kɔnɔ bi nka ko caman wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin ye sisan ni an farala ɲɔgɔn kan ta min kɛra kunu o bɛ yen min bɛ yen bi o bɛ yen an bɛ dugawu kɛ an bɛ mun ɲini an ka jamana ye sini ne ka faamuyali la n tɛ jamana si dɔn diɲɛ kɔnɔ min ye yiriwa ni taaɲɛ sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ a ɲinana a ka diinɛ a n'a ka danbe kɔ n'i ye diinɛ ni danbe bɔ jamana jɔ la i k'a bila i kun na k'i bi baara o baara la a se ka taa yɔrɔ si o kama an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka laadatigiw an ka ɲɛmaaw u ni jɔyɔrɔ min ka kan o ka jira o la kuma minnu bɛ n da bi nin si tɛ kuma kura ye nin bɛɛ bɔra la a ka kɛ ni silamɛ ye nka hakilijigin ka ɲi o kama fɛn dɔw bi an ka jamana kɔnɔ a mɛnna an ka b'o la an mago bi diinɛ ɲɛmaaw ni an ka laadatigiw la an bɛ boli ka sunba gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya banna taa i ka misiri la t'i ka bulon kɔnɔ i k'i dabɔ jamana jɔ kuma na an ka bɔ o la n'olu tɛ a nɔgɔya man di bari olu bɛ se an bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kama kɔsa in na baara minnu kɛra ka médaille don an ka dugutigiw kan na k'a fɔ k'u bɛ don Sénat kɔnɔ alhamdulilayi arabil alamina an bɛ o foli kɛ k'o barikada kɛ nka ko tɔ bɛ kɔfɛ dɛ n bɛ n da se damadɔ ma ko tɔ bɛ kɔfɛ fɔlɔ ye mun ye bi ye muharam tile 5 de ye
n'o y'a sɔrɔ an ka san don fɔlɔ o kun farala don minnu labilalen don baarakɛlaw ye k'a kɛ fête légale ye an kun b'a kɛ araba de ye an bɛ dugawu kɛ an bɛ laɲini kɛ ala ka an ka san don fɔlɔ fara an ka don labilalenw kan an ka fête légale kan o ye laɲini de ye filanan ye min ye a kuma mɛnna a janyana nka alhamdulilayi arabil alamina silamɛ furusiri donna ba la an b'o foli don barikada kɛ nka sɛbɛn tɔ minnu kɔfɛ k'a walawala a ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la kɛcogo kelen na sɔsɔli ka bɔ a la kuma wɛrɛ kana da kan a kɛra a ɲɛna o sɛbɛnw olu bɛɛ ma bɔ fɔlɔ an bɛ jɛ ka hakilijigin kɛ o sɛbɛn tɔ ka bɔ ka dafali kɛ an mago b'o la an mago bɛ mun wɛrɛ la n'i donna dugu kɔnɔ ko tɔɔrɔ bɛ dugu kɔnɔ maa tuguna maa ma ye maa gɛlɛya fɛn bɛ dugu kɔnɔ i b'a fɔ i bɛ taa min a bɛ fɔ dugutigi fɛ yen m'a fɔ sara dɛ fonctionnaire tɛ nka i yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye an mago b'o la an mago b'a la kuluba minnu b'an fɛ yan i ko au conseil i ko limama i ko ijima i ko inafem fɛn fɛn bɛ yan bi olu n'a ɲɔgɔn na o bɛ ala baara la nka olu mɔgɔw fana bɛ jamana ka soutien na dɛ ni jamana y'a dɔn k'a fɔ baara min na jamana baara don faso baara don u ka kan ni min ye an bɛ se k'a miiri o fana na kalanyɔrɔw a kɛra madarasa ye a kɛra bulɔnkɔnɔkalan ye k'olu fara an ka kalanyɔrɔ tɔw kan a bɛ se ka kɛ kalanyɔrɔ kelen ye cogo min na ka garisɛgɛ kelen di bɛɛ ma ka bonya kelen di a kalanyɔrɔ bɛɛ ma hakili la an ka jamana mago b'o la n'i ye kalan kɛ yen fana k'i tilala a lycée yɔrɔ a université yɔrɔ an mago b'o la ka larabu kalan don an ka kilasiw kɔnɔ second cycle ko anglais bɛ cogo min na an mago b'o la ni maa minnu bɔra o écoles la u ni écoleden tɔw ka kɛ kelen ye an mago b'o la kalansow la écolisow la congéw bɛ kɛ cogo min na a ka lajɛ o ni an ka dɔnbaw bɛ bɛn cogo min na an mago b'o la gulɔso kulonkɛyɔrɔ tiɲɛnikɛyɔrɔ ka t'o jɔ an ka kinw kɔnɔ fo ka taa jɔ fo ka taa gu misiriw la o ka dabila an mago b'o la an ka diinɛw dɔn a ka kalan an ka kalansow la mɔgɔw k'a dɔn min don u kana kɛ ten u k'a kɛ parce que u b'a dɔn an mago b'o la ka taa maka alisamɛ bɛ ka laɲini don parce que an ka diinɛ guloma dɔ don a sɔngɔ bɛ se ka kɛ cogo di ko maaw bɛ se a kɔrɔ a ma kɔrɔta ka se yɔrɔ dɔ la an mago b'o la ani fɛn wɛrɛw ɲɔgɔn bɛ da don o bɛɛ la bi kuma bɛna janya a tɛ ban n ye nin fɛn fɛn fɔ sisan n m'a fɔ ne mun ta ko maa jamana in ni ala y'a mara kalifa i ma an k'an miiri nin ko ninnu k'a dilan mun na a bɛna ni bɛn ye bari mɔgɔ ka diinɛ ka gɛlɛn ma n'i ka dunta ye ni ko kɛra min b'i dusu suma min b'i ka laɲini sabati i b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina i b'i bolo jamana baara jamana jɔ la ni kɔnɔnajɛya ani dusu jɛlen ye o de kama nin fɛn fɛn fɔlen filɛ nin ye an bɛ dugawu kɛ an bɛ dugawu kɛ yɔrɔ de la an bɛ ala deli yɔrɔ dɔ de la an bɛ laɲini de la ala ka na ni hakili ɲuman ye ala k'a waleya don jira an kɛnɛ na alhamdulilayi sisan n bɛ bɔ kuma na ni dugawu saba ye an ka jamana in a mago bi bɛn na a mago bi lakana la a mago bi jamanadenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u bolo ɲɔgɔn bolo k'a kun cogo min na kunu ala ka aw sabati an bɛ cɛmancɛ fanga de kɔnɔ
ala ka ban cogo ɲɛ hɛrɛ ani baden na kɛnɛma maaw u kana ko sɔrɔ ko bɛna se an ma ko kura an bi samiya de la ala k'a kɛ samiya in kɛ an bolo samiya jima ye ala kana tiɲɛni ji bɔ a la n'an farala ɲɔgɔn kan nin kuma dama de tun bɛ n bolo k'a fɔ ala sago aw sago n bɛ segin kuma in kan tubabukan na kɔrɔlen a bɛ fɔ tubabukan na k'a fɔ